kunnafoni show jabran le bo amun mon fle do malikona ni maliko kan foli bo bala jelen ko bala jelen to sigorol amana ke jien dugo la dongo do ambe bada foli ko yi awni ci akaklo ma jola jien dongo do awni ci akakano jien dongo do ambe foko bala jelen ki bismillah kunnafoni blon kon biye jume juen kalo kletan wolon vla samba fla ani mo kan fla fona damne lamba damne na ministri nyama no de shogel ko kala may gay ale kon boraka bara do kuru makar hina fantu yanya fa yutu gamna ka keni sankaw kan sangele ma selim be ke sanwo sankaw fe no ere do kon be wolo ko sanke mo anga ministri nyama hale tatola o bara kuru makar sankaw fe ale kon yi jox ka fase do nyuma do ere kon ke sankaw ka sala mi ni ministri nyama ere do kon jigina kata peage la kata ka peage saraka ira jamana kono do na ka foko malikura amako ba de mbala jelema malikura alete jofo jamana kono de bala jelen yere kon ka hake ulatan ministri nyama kon yoke ka misali agira jamana kono de bala jelena ko jamana te seka joni mo kelimo jamana makuba ade bala jelen la ka joli ko kunka lantana fintigila mo ka kuna fonna ambola donia ka foko ministri mi sigile no fintigila mo foko ta se fintigila mo ka koro ka ko kunka no de colonel Sadio Kamare aleka narata ko fe hayi kunda dire kata afintigi nyokon tole wala sa kata do ulu yere koni la halabe to gamina dire ka ofi juin kalo kletan woro hale dun keren ne domi yere koni farafina demsen ka dun ina ta kena o nyana mara on ministri muso flafe no yere de koni ministri musigleno kol ko ta kun kan ko hanale madam Sidibe de do Usmani fota se ministri musigleno muso de hani de ba kwa kun kan ko no de madam walije fune kulubali ulu yere de koni nyina ta kene nyina ma mi ni nyina kuma ka ho yere de koni ko fembela jelen kake wala sa kololo fo yere koni kana bi demsen kamble mi bara yere kon damne na on afa ba kono kabi samba flani tan saba wakati nantara kalanko kuna fonola ambola donia ka fokanga ministri mi sigilo no kalanko ta kun ko nyala hola nale madam Sidibe de Usmani ale kon boraka ko dunka jonjo labon kun kan sebombo mi na ya yira ka foko ko dombe jonjo labon mi ke sa labon ni obe wile ko de fuko nyala ta abna ke juin kalo kle mugani wulunvla ka se juin kalo kle mugani kono to ma mi nu ya yira ka foko ko demba mugani sabani ko lu yere de kon mi na nyala ta ke uka jonjo mi be wile ko baki ko be damne jué kalo kletan shekin kase jué kalo kle muga ani kelema ko lokolden ba keme bikono toni fla nyogona yere de koni to sebene no ojonjo kun kan kula ku ka jonjo wera mi be wilo ko baccalauréat technique professionnel ko ojonjo mena damne jué kalo kletan nani kase jué kalo kletan an duruma ko la golden ba flani akun kan fe hore to sebenu no ko kun kan kula alisa nantora jonjon na amabade ministri hale ya ira ka foku ka jonjon mi bewelo ko brevet technicien o joro folo fokata se flanama ko lu baro bena damne jo kalo klinani fokata se jo kalo kle bonun vlama ya ira ka foku lo golden ba binan ni ko re to sebenu be o koina alisa nantora kuna fonela mi yere de kapo jonjon ko o koni be damne juin kalo kle muga ata se juin kalo kle muga hani sabama mi ni lokol dem ba sabani ko to sebene be o ko ngorala mi yere de koni lokol metru yere koni ka nyon jonjon ko o kon be ke juin kalo kle tan shekin kase juin kalo kle muga hani flama nu ya ira ka foko lokol metri batan kele na kun kan fe holo to sebene be o ko ngoro alaba o de u ka jonjon mi be wule ko brevet technicien de la santé ko uluka jonjon be damne utukalo kle folo katabla utukalo kle durula ministri hale ko ne sebene boka keni o ko dombe jonjon la mamike san la mana on afa ba kono nantranga jamana sharia sumbala nu yere de ko ne sente ulu fena boraka bolono bla sebenke munu ko ne ayira ka fo ko dona na tola ko san fen kala so ko lu ko ne mena jo sega so kofi gaw kofi hani to mokto kofi
Alisa n'an tora kalanko kunnafoni la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko madame Sidibe Dedewu Usumani ale bɔra ka baara dɔ fana koromakari a ka cakɛyɔrɔ la o min n'a y'a yira k'a fɔ ko cakɛda min sigilen don silamɛw ka ko kun kan n'o bɛ wele ko Secours Islamique Français olu kɔni fana bɔra ka taa bolomafɛn di an ka madame Sidibe Dedewu Usumani ma n'o yɛrɛ de kɔni to tɛ walasa a kɔni bɛ se ka dɛmɛ lase madrasa kalandenw ma cogoya min na o min baara bɛɛ koromakari la madame Sidibe Dedewu Usumani ka cakɛyɔrɔ la. Nantara siraba kan kasara kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko camion yɛrɛ dɔ kɔni natɔla ka bɔ Kolokani k'i kunda Bamakɔ kan ko yɛrɛ kɔni daragila sira la min n'a ni yiri dɔ yɛrɛ de kɔni daragila a ɲɔgɔn na a ka ni daragili senfɛ o kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa 3 olu yɛrɛ kɔni joginna kosɛbɛ min yɛrɛ ni ko in kɛnɛ kan tasuma fagalaw sera ka banabatɔ ta k'u kunda n'u ye Kolokani lopitaliso kan min n'an bɛ dugawu kɛ ko Ala k'u sɔn kɛnɛya la Ala k'u fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma. N'an donna jamana kɔnɔna kunnafoni la an bɛ taa Masina o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bamaciwale maa 2 olu yɛrɛ kɔni kɛlen n'u ka taa sariya gɛlɛn sigi Masinakaw kan min n'u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni selen ni dugu in na k'u yɛrɛ kɔni y'a ɲini Masinakaw fɛ k'u ka wajulu jagoyalaman dɔ sigi k'a ɲini ko bɛɛ lajɛlen k'i ka zaka sara ko muso olu ka finijanw don ka tila k'u ɲɛw siri ko k'u yɛrɛ kɔni k'u kalen k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni sen tɛ lakana jamana lakana fan si foyi la ko u selen ni dugu in na ko duguladenw yɛrɛ kɔni ma ko in yɛrɛ kɔni gɛlɛyaw bolo duguladenw olu sɔrɔ ka fɔtaw bɛɛ lajɛlen ma ko ni cɛ ninnu yɛrɛ kɔni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ ni dugulamɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'olu ka baaraw la waleya ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni k'a bɔ yɔrɔ la min ni dɛmɛ kɔni bɛ ɲini ka na anw ka faaba kɔnɔ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ka basigi sigi anw ka togoda ninnu na walasa ni mɔgɔ ninnu ni bɛ se ka kisi Bamaciwale mɔgɔw ma cogoya min halisa n'an tora jamana kɔnɔna kunnafoni la an bɛ taa Banaba kɛrɛnkɛrɛnnen la Banaba dafɛ duguni 2 n'o yɛrɛ de kɔni ye Mampiyanbugu ani Corola ye min n'an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'olu ni Banaba cɛ ye kilo 20 Bamaciwale mɔgɔ olu taara bin ni dugumisɛnnin ye lɔgɔliso 2 kan min yɛrɛ n'u kɔni y'u wajibiya ka lɔgɔlidenw ni lɔgɔlikaramɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka o lɔgɔli datugu ka sɔrɔ ka ni lɔgɔliso kɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ fo ka taa se u kɔni ye dɔw jeni kunnafoniya kelen kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Banabakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn olu fɛ yen bi bawo u y'a yira k'a fɔ ko taji ko sɔngɔ min tun bɛ 150 la ko yɛrɛ kɔni bɛ fɔ 180 na bi Banaba ko Banaba kɔnɔna dɔw yɛrɛ la k'i bɛ taa sɔrɔ ko taji litiri 1 sɔngɔ bɛ fɔ 260 la bi olu ka dugumisɛnninw dafɛ o kunnafoniya ninnu de bɛ don an ye kɔ kan kibaru la o min n'an bɛ taa Nizɛrikaw fɛ min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Farajalakaw ka finitigilamɔgɔ min bɛ wele ko Force Barkhane mɔgɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Nizɛrikaw fɛ k'olu kɔni sera ka Bamaciwale maa 40 bɔnɛ a nin na Mali kunnafoni show dabana ni layɛbagaw ni kunnafoni damadama de tun b'an bolo bi k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan n'Ala ma basi ka na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ ko bi ye juma Ala ka juma barika ni juma hɛrɛ di ne na aw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya a k'an bɛn